sini n'Ala sɔnna a ma an bɛ taa tilelafana du primature da la n'an bɔra yen ministre de la sécurité fɛ yen n'o bɔra yen an n'an baw bɛ taa fɔ président fɛ yen n'u b'an faga u k'an bɛɛ faga n'an sara an sara faso ko de la wa an tɛ taa sa kɔgɔjida la. ne kɔni nakun ye min ye o ye denmisɛnninw ka baarako ye vraiment bamananw ko ten wolola ani tilala o tɛ kelen ye ni e ye den sɔrɔ ni denmisɛnninw ma baara sɔrɔ a degun dan don dabi ye sunɔgɔti ye ne kɔni b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a lajɛ an degunnen non bi dɛ denmisɛnninw ka baarako an kamana gannen non bi fo k'a fɔ k'an kamana gannen non bi ne yɛrɛ min filɛ jɔlen ne bɛ da su fɛ n tɛ se ka sunɔgɔ ka da denmisɛnninw ka baarako kan ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ ayiwa ni fɛɛrɛ min bɛ sɔrɔ u k'a lajɛ ka denmisɛnninw dɛmɛ pour que u bɛ se ka bɔ sigi la cogoya min na o kɔni o bɛ diya ne ye kosɛbɛ n ka foli b'u ye ka barika da k'u ye. an bɛ maliyɛn bɛɛ fo cɛ fara muso kan denmisɛn ani maakɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Moi je me nomme Sekou Sanogo, je suis le porte-parole du collectif des victimes recalées de la police de 2019-2020. Je vais lire la déclaration datant d'aujourd'hui, voilà, concernant l'affaire des recalés de la police de 2019-2020. À votre attention. Déclaration linéaire du collectif des victimes recalées au concours de la police nationale du Mali de 2019-2020 en lutte. Considérant le silence du gouvernement face au dossier des recalés de la police de 2019-2020, considérant les représailles de nos manifestations autorisées par les forces de l'ordre, considérant la durée interminable de cette note libre causée par la lenteur de notre décision malgré autant de démarches politiques et sociales entreprises depuis 2021, considérant la passivité des autorités de la transition face aux promesses qui nous ont été faites, notamment par le Premier ministre, Dr Choguel Kokala Maïga, et le ministre de la Sécurité et de la Protection civile, le général de brigade Daoud Ali Mohamedine, en août 2021, dont nous disposons les images. Considérant le silence de tous les acteurs politiques, religieux et sociaux impliqués dans ce processus malgré des propos rassurants. Nous, collectifs, des victimes recalées au concours de la police de 2019-2020, décidons de multiplier les actions pacifiques légales, à savoir sitting, marche, grève de la faim, sortie médiatique, etc., pour que nous puissions être mis dans nos droits. Par ailleurs, nous tenons à informer l'opinion nationale et internationale que nous organiserons un sitting très prochainement, c'est vendredi 19 avril 2023, devant la primature à 14 h, dans le seul but de réclamer notre droit. Et aussi, un sitting est prévu pour le 22 mai 2023 à 14 h, devant le ministère de la Sécurité et de la Protection civile. Tout en restant ouvert au dialogue, nous sollicitons l'intervention du président de la transition, son Excellence le colonel Assimi Goïta, pour solutionner ces problèmes tout en lui rappelant sa propre phrase. Je cite, « Je suis jeune au même titre que vous, et si j'échoue, c'est toute la jeunesse malienne qui aura échoué. » Fin de citation. Nous demandons à tous nos camarades de rester debout sur les remparts, comme le dit notre célèbre hymne national, et de suivre scrupuleusement et correctement le mot d'ordre. Je ne saurais terminer mes propos sans lire cette célèbre citation de feu Thomas Sankara. Je cite, « Une jeunesse mobilisée est dangereuse. Une jeunesse mobilisée est une puissance qui effraie même les bombes atomiques. » Fin de citation. En plus, Thomas disait aussi, l'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur ton sort. Cet esclave répondra seul de ses malheurs s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître que prétend la franchir. C'est la lutte libère. Pour terminer, je le dirai avec Baruch Spinoza, je cite, « Si des individus s'étant mis d'accord, unissent leurs forces, la puissance est par conséquent le droit dont tous jouissent ensemble, activement au sein de la nature, dépasse la puissance et le droit de chacun pris isolement. Plus les individus qui s'unissent d'une telle alliance sont nombreux, plus le droit dont ils jouissent ensemble sera considérable. » Traité politique. Camarades, la promesse étant une dette, nous aurons la force et le courage de réclamer cette dette. Ça nous revient de droit. Restez déterminés. Ensemble, nous pouvons.
Bamako, le 18 5 mois 2023, Sekou Sanoro, porte-parole du collectif des victimes recalées de la police de 2019-2020. Merci. Ne tɔgɔ ye Jɛnɛbu Jarasuba, ne ye policier recalé mɔgɔw ka porte-parole dɔ ye. An bɛ segin an jɔra bi, an bɛ ka déclaration kɛ mun ko la. Anw y'o de fɔ, n ko kɔnɔ tɛ pan n'a ma sara dugukolo la. O de la an tɛ fɛ ka foyi kɛ n'an ma sara autorité la. An tɛ foyi kɛ n'an ma jamana in ɲɛmɔgɔw bɔ a kalama. Donc an tɛ sɛgɛn a fɔli la, an tɛ ɲinɛ a fɔli la. Anw b'an ka déclaration kɛ demain vendredi ni Ala sɔnna a ma, an bɛ taa tilelafana du primature da la. K'a sababuya kɛ n'an ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye PM ye, son excellence Sogɛli Kokala Mayiga, ale min y'a fɔ an ɲɛna k'an ka dossiers b'a ka tableau sanfɛ parmi les plus urgents. Ni dossiers balannen don tableau yɔrɔ min na, a b'o fɔ an ɲɛna, a k'an bilasira walasa an k'an ta n'an bila dɔn Maliko la, parce que an n'an ka droit de ka kan, an n'an ka hakɛ ɲinini de ka kan. O kuma na fɛ, o de la an bɛ segin a kan. I ɲɛ bɛ ni cɛ jama ninnu na, an ka kɛnɛ ka tɛmɛ kɛnɛbagatɔ ka bana tɛ nin si la, nka ni cɛ jama yera cɛ o cɛ min kɔfɛ k'a y'aw bolo kɔrɔta ni tigi jamana ɲɛmɔgɔ walima jamana kunkanko la ko ka kɛlɛ kɛ wallahi jama b'a yeri kɔ mais ni jama ni cɛ jama bɔra i nɔfɛ mɔgɔ o mɔgɔ min nɔfɛ k'i i kunkanko kɛlɛ la ko k'a dabila jama ba bɔra i nɔfɛ kɛlɛ la c'est à dire o fana ye ko wɛrɛ de donc u k'a laɲini anw y'o de fɔ anw tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an tɛ sunɔgɔ donc n'u m'an bila an ka droit kɔnɔ badegojugu bɛ kini kɛ dɛ an ye jamana in bonya tiɲɛni ma an ye jamana in bonya dɔgɔyali ma anw ye jamana in bonya diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ma k'an ka dignité garder cogo sugu bɛɛ la pour que an bɛ se ka jamana in to parce que ko faso ye ɲan ta de donc an n'an ka droit réclamer a ka kan n'u tulo b'an mankan na u dun tulo b'an la kuma bɛ kuma mangun fɛnɛ bɛ kuma misi dun bɛ jeli to a la ka nɔnɔ bɔ an ye jamana in bonya ka da an yɛrɛ de kan son excellence Assimi Goïta n bɛ segin ka na e ma n bɛ to k'a fɔ kuma bɛɛ bamanankan de don k'a f'i ɲɛna i ye denmisɛnnin ye komi anw yɛrɛ nka mɔgɔkɔrɔba minnu tɛmɛna n'an y'u tɔgɔ bila histoire la les Sunjata a tɔgɔ di Nelson Mandela ninnu an y'olu kɛ histoire ye a ka di anw ye i ka denmisɛnninw ninnu n'o ye policier recalé 2019-2020 mɔgɔw i k'an bila an ka hakɛ kɔnɔ e de n'a tɔgɔ duman ka taa sanni k'a fɔ transition in tɔ ka ban o de ka di anw ye o ka fisa mɔgɔ wɛrɛ ka na o ka na anw ɲɛji cɛ o ka taa n'a tɔgɔ duman ye mɔgɔ bɛ sa i tɔgɔ tɛ sa dɛ i bɛ taa i tɔgɔ tɛ tunu san dun bɛ na k'a tɔ to nkomi ye o kuma na fɛ sanni k'a fɔ an bɛ bi la kunun ye don dɔ ye an bɛ bi la sini fana bɛ Ala bolo n b'o f'a ɲɛna n ka denmisɛnnin kuma la bamanankan don k'a fɔ a ye a ka di anw ye k'a tɔgɔ bila histoire la k'a sera ka denmisɛnnin minnu wulila u ka hakɛ nɔfɛ n'o ye recalé ye k'u ɲɛji cɛ o ka fisa mɔgɔ wɛrɛ ka na ka na recalé tɔgɔ ta ko olu sera ka anw ɲɛji cɛ ale taalen kɔfɛ donc n bɛ bɔ kuma la yan yɔrɔ la kuma la surunya la sini n'Ala sɔnna a ma an bɛ taa tilelafana du primature da la n'an bɔra yen ministre de la sécurité fɛ yen n'o bɔra yen an n'an baw bɛ taa fɔ président fɛ yen n'u b'an faga u k'an bɛɛ faga n'an sara an sara faso ko de la wa an tɛ taa sa kɔgɔsi da la o de bɛ n fɛ k'a fɔ aw ye merci. an bɔra bi ka déclaration dɔ kɛ an bɔra bi ka déclaration dɔ kɛ ka yira k'a fɔ ko layidu minnu tala ye depuis 2021 a ma timɛ dɛ layidu ma timɛ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina wa an t'a dabila an kɔni b'a la de fo an sago ka kɛ wa n'Ala sɔnna fɛnɛ an sago bɛ kɛ.